Mali fanga y'i ban ka yamaruya di kɛ Alimanw ka pankuruma min bɛ taga ni ka segin kɛ ni lakana baarakɛlaw ye ni a ka bi taama kun bolodalen don Alimaɲi jamana ka lakana kotigiso ka kuma latɛmɛla ka fɔ la ka da o kan an ye an ka lakana baaraw sonsori Mali jamana kan sabila an bɛ MINUSMA min dɛmɛli la an tɛna na se k'o baaraw lawaleya tuguni a ka fɔ la ni an ka baarakɛla kuraw minnu tun ka kan ka taa Faransi jamana taw nɔrɔ bila tɛ yen nɔ lakana sabatilen tɛ fiyewu minnu fɛnɛ bɛ a yɔrɔ la ni olu ma lakana u tɛna se fɛnɛ k'u ka baaraw lawaleya a ɲɛma Alimaɲi jamana ka lakana kotigiso ka kuma latɛmɛla ka fɔ la kunnafoni sɛnsɛ kɛnɛ kɔnɔ Mali fanga ka banni ka yamaruya di kɛ Alimanw ka pankuruma ka wuli o sɔrɔla Mali lakana kotigi Sadio Kamara ani Alimaɲi jamana lakana kotigi Christine Lambrecht ka nɛgɛjuru kumaɲɔgɔnya senfɛ hakaja a ye hakilisigi kumaw caman fɔ Mali lakana kotigi ye Lambrecht ye a yira k'a fɔ a ka Twitter bɔlɔlɔ siraw kan ko Sadio Kamara bɛ ko minnu yira ko olu ni a bɛ kuma minnu fɔ ka jan ɲɔgɔn na